a essayé ka menace kɛ Gawo fɛnɛ kan pour que an k'a fɔ n'an ye pankuru bɔ Gawo ou bien n'a ye cɛdenw bɔ Gawo mɔgɔ kana na bin Gawo fɛnɛ kan donc u ye mɔgɔ damadɔnin bila minnu taara obiw fili donc anw b'a filɛ ko i b'a sɔrɔ mɔgɔ 400 mɔgɔ 100 ou bien mɔgɔ 1000 bɛ ka Gawo attaquer mais en réalité i b'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 kan donc o kun ye mun ye n'u ye obiw fili ka caya an b'a fɔ k'a bɛ ka bɔ fan caman fɛ donc mɔgɔ caman de don donc o la au lieu que an ka taga dɛmɛ don ANEFIS ma joona an b'a fɔ ko n'an bɔra fɛn dɔ bɛ an sɔrɔ Sévaré aussi la même chose donc n'u ye Sévaré fana attaquer donc yɛlɛli fana an b'a fɔ k'an b'an concentrer ka yɛlɛ ou bien n'u sera ka dadigi kɛ yen na o b'an bali ka yɛlɛ sanfɛ i m'a faamu donc jamana fan tɔw n'u ye sera ka yɔrɔ min fana sɔrɔ k'o fana gosi wala mɔgɔw hakili bɛ concentrer o yɔrɔ kan donc an tɛna se ka taga dɛmɛ don ANEFIS kaw ma donc o de tun ye laɲini o de la u y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ kɛ waati kelen et puis jɛkulu kelenw fana fɛ o kɔnɔna la y'a ye u ye groupe tila 2 ye ka bɛɛ n'a ka zone mais u b'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ u b'u ɲagami k'a kɛ mais yɔrɔ dɔw la i b'a sɔrɔ jɛkulu dɔw jama ka ca yɔrɔ dɔw la ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan n'i ye jamana camancɛ ta par exemple attaque min kɛra Kɔna Kouakoro ka taa Sofara fan ninnu fɛ parce que u ma se Sévaré yɛrɛ u tun bɛna ka sɔrɔ u ma se Sévaré quoi u ma se Sévaré u tun bɛna sira fɛ quoi i m'a faamu voilà o yɔrɔ ninnu bɛɛ donc comment dire la olu i y'a ye u bɛ FLA mɔgɔw b'a la mais jini mɔgɔw de bɛ occupé o yɔrɔ la kosɛbɛ et kana se fo Kɛɲɛrɔba yan fan ninnu fɛ jini mɔgɔ FLA mɔgɔ kelen kelen bɛ a la Gawo aussi jini FLA mɔgɔ kelen kelen bɛ a la maintenant sanfɛ sisan ANEFIS FLA mɔgɔw ani jini yɛrɛ ka kɛlɛkɛ jolenw ani kɛlɛ ɲɛmɔgɔw minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ fɛ ka sa sisan i m'a faamu donc olu bɛ taga ANEFIS yan fan fɛ parce que n'a gɛlɛyara u bɛ se ka boli ka bɔ ka don Algérie kɔnɔna la i m'a faamu donc olu taara u kɛ yen kan donc mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ ɲɛ yɛrɛ kalama diɲɛlatigɛ la ni olu ka saya tɛ digi jɛkulu ɲɛmɔgɔw la u y'olu bila ka na yan fɛ walasa olu ka comment dire la olu ka sa donc olu bɛ na u yɛrɛ fa c'est comme si centre la ani sud opération kamikaze dɔrɔn de bɛ kɛ yen maintenant fɛn min ye ANEFIS yan fan fɛ ani Agalako yan fan ninnu fɛ u ka élément cɛfarinw bɛ taga yen walasa ka se ka yen minɛ. Parce que o bɛɛ tɛ traité au même pied d'égalité. Non, o bɛɛ tɛ traité au même pied d'égalité. Jɛma minnu b'a la olu bolo k'olu ka fisa ni finman minnu b'a la. E jɛkulu kelen kɔnɔna la. Mais Dirisa n'u tun bɛ vidéo kɛ an bɛɛ b'u bɛɛ jɔlen don rang kelen na marifa b'u bɛɛ kɛrɛ la. Hali n'u bɛ vidéo kɛ i b'a ye jɛma man ca vidéo la. I m'a faamu finman u bɛ finman de utiliser ka taa yɛrɛ faga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ finman de utiliser yen kosɛbɛ i m'a faamu yɔrɔ minnu bɛ yen n'o y'a ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ye. A bɛ taa sɔrɔ finmanw de ja ka gɛlɛn. Non ja gɛlɛya tɛ parce que jɛma minnu b'a la a jɛma ninnu caman tɛ maliyɛnw ye. C'est-à-dire Algérie kɛlɛ banna waati min na bon kɛlɛ yɛrɛ ma ban sa Algérie kɛlɛ nɔgɔyalen guerre civile min tun bɛ Algérie kɛlɛ nɔgɔyalen minnu terroristes minnu tun bɛ Algérie an bɛ yɔrɔ min wele Mali kɔrɔnfɛlan fan olu caman nana yen nɔ olu caman ye muso furu ka denw sɔrɔ yen donc olu denw ye Algériens de ye olu ka sira tɛ Maliko la i m'a faamu ani minnu bolila ka taga Libi donc olu dɔw ye denw sɔrɔ yen o denw fana ye den sɔrɔ donc o mɔdenw olu fana ye Libyens ye quoi donc olu de ka ca mɔgɔ ninnu na kosɛbɛ. I bɛ indépendance ko kuma mɛn olu de da olu de tun fɛ ka Maliko kuma parce que en réalité maliyɛnw tɛ maintenant mɔgɔ tun b'a la k'o ye maliyɛn ye i y'a ye olu bɛɛ y'u yɛrɛ sama ka bɔ a kɔnɔna la quoi donc o de la o mɔgɔ minnu b'a la o Algériens ninnu Libyens minnu bɛ a la olu tɛ fɛ ka sa et puis olu bolo ka fisa ni finman ninnu ye donc u bɛ finman ninnu de pousser ka taga u ka taga u yɛrɛ faga n'i ye FLA ta bi FLA 80% a bɛɛ ye d'origine ni min fa tɛ Libyen o fa ye Algérien. Parce que on a waati min na y'a f'i ye ko u ye muso parce que u nalen kɔrɔnfɛla na u ye muso furu yen nɔ ka denw sɔrɔ ainsi de suite donc o la et puis olu ye politique mɔgɔw de u bɛ fanga de nɔfɛ. Sisan fanga. Oui u bɛ fanga de nɔfɛ ani narcotrafiquants quoi fanga ni nafolo. Sisan n'a hakili la n ko fanga bɛ ɲini ni politique kɛlɛ ni politique fɛɛrɛw de ye i bɛ na i bɛ jamanadenw la convaincre mais marifa. Oui bon u bɛ min fɔ ye pour que k'i hakili suɲɛ i m'a faamu sinon rébellion terrorisme a bɛɛ tun ye fanga ɲini bon bref an yɛrɛ sera niveau min na u yɛrɛ t'a dogo tuguni u b'a fɔ ko u bɛ fanga de nɔfɛ ko président ka taa a sera yɔrɔ dɔ la ko jamanaden tɔw ka far'u kan politique mɔgɔw ka far'u kan activistes ka far'u kan walasa u bɛ se ka fanga sɔrɔ ka nin fanga in bɔ yen bref an bɛ fanga ko kɛlɛ de la donc jamana o jamana fana bɛ yen nɔ ni fanga in b'o déranger olu bɛɛ bɛ fara u kan ka u dɛmɛ donc le 4 juillet donc u y'a daminɛ nin daminɛcogo la tan ka nin jamakulu ninnu de bila ka na sur le terrain donc minnu nana Kɛɲɛrɔba u jigi dalen tɛ u kan k'a fɔ k'u bɛna balo minnu nana Sévaré attaquer u jigi tun dalen tɛ olu kan k'a fɔ k'olu bɛna balo bref Sévaré Kɛɲɛrɔba Gawo Kouakoro a bɛɛ tun ye u ye mɔgɔ minnu sacrifier u ye finman minnu recruter k'olu ka t'u sacrifier donc olu de nana o yɔrɔ ye i b'a ye olu fagara ka caya kosɛbɛ yɛrɛ de olu fɛn fɛn nana presque 180 bɛɛ sara donc o kun ye walasa ka se ka ANEFIS kaw ka se ka temps sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ ka kan in minɛ yanni an ka mɔgɔw ka taa surunali don quoi
Yeah. Donc il y a ton numbe bana air damadon konna la mais anefis continue na parce que n'a fait muka kelekeden jolim wa kelem mina munun diruma Algérie nous font fait parce que c'est là où il va falloir ka fako simple rebelle nous ou bien jinim be desi abomi hagelede jinim be se ka système anti aérien abolo bomi avion be gauche ni minu hélicoptère sans faire minu atisi ko lu sura donc il va falloir ka fako jamana munun bu kofe olu de bo duma ensuite drone kamikaze munun bu bolo be bo boro donc olu bo Ukraine donc keleke mina jolen fefe bu bolo ani keleke che jolen fefe bu bolo yo be bla ka ta anefis ka yera faka choubla olu ka essayer ka nga force maintenir dugumana la quoi et heureusement anga mo fana ka labin hein ani mine ani kelecha wa farian o sera ka sababu jona centre ni sudi ka o maîtriser jona ensuite kasi ka sanfala fana ni o anefisi ka o fana maîtriser parce que ni a déterminé depuis le 4 le 8 là hein clé duru ça 4 5 6 7 8 clé duru samedi le 4 tout ce nous anefisi dugu comment dire là dugu fangelen fait parce que là aussi mo ma me femme mo kelen ka uye akara mo kono ko uye anefis mine parce que femme France 24 TV5 nous fait nous justement après am la sama olu tara fa ko uye ko anefis mine na nous fait ko kandron de té ou bolo alors que ni mo be anefis donc kani dugu che distance b et puis teroso nous dugu femme fait ni kam femme fait fan kelen fana té quoi et ma femme kambe dugu sud là teroso kumbe nord là mais Idrissa ni télé so bayni ni journaliste corona baw be se gata o kuma fo chodi qui n'est pas vérifié oui donc o le ga do ka ko corona bawte même mo nyana bawde do e ma fama o mo be mina o bo ça dire o mo be mina o be soro to mo bo kuma de ke quoi sinon ni mo kuma refo ni kuma ra jama ngo dugu de kumbe terusi ni anga mo ni nyogonche dugu de kuma anga mo terusi anga mo ni parce que anga mo bi anefis fankelen fait ou lu fana be fankelen don fait donc là tu comprends que anga mo na se que au kele parce que ABC duguma ABC dugula doma donc nous guerre là anga mo be se ku kele là parce que nous ko be guerre kana on a obligé ka bod dugu kono ka se kama donc o ma songa ok donc lu to dugu fankele ne fait dugula den to ni fon o so munu be no ka mo lu dondo so kono ka se ka fa ko be kambo donc we filmer lu kayende we photo tayende ka vidéo tayende ku dugu no de ka fen chama ke donc il n'a fait fina trop nango au début vidéo ken in fait non ko oni kele sebrayet kleñe donc au lieu de Tara Charité TV5 on est France 24 quoi ko boya e kadam na le 4 le 5 le 6 o jakelo ndron ko mega boli France 24 ni ani TV5 on est ani a chaîne toka et d'ailleurs à partir du 5 il sera tara la vidéo kurata là a be vidéo keloni deuxièmement oui vidéo fin fabo a vidéo cité ki du ko no jama yemena oui dama et dugu soforo kuna a vidéo kelente ko vidéo flene ko u nyesine flene kama kabo o vidéo kelenta là mais quand ils se sont rendus compte que le fait que il y a fa ku yo dugu mene nous ma fendo ira mi kan u ka narrative na binjila jona u tara jura kan o vidéo korodo ta kana u ira ka fa ko ulu flene ka asoke kank kaso ça dit ma grec kan era la era oui depuis samedi faut qu'on a c'est le samedi 4 dimanche 5 lundi 6 faut lundi au maghreb kana maintenant lundi de comme kuma chara terroriste et anefis mine mali sera sur les tranchées no kangono voilà maintenant au kuma fera clé saba a fera kay dugu memene aucune réaction non réaction ta fera kay dugu memene clé saba amo cancer donc ça va tomber à l'eau et ma femme donc il y a cette fois-ci qu'a fait comme na guerre kana la forcer au moins pour y a ka jado soro ka ira ka fa yo dugu mina cette fois-ci c'est là où anga mo quand même fla faka oula communiquer mingra puissant terroriste voilà et ma femme parce que là on a où c'est qu'a fait comme nous regrouper ka guerre kana quoi ça veut dire qu'ils étaient assez nombreux alors Idrissa très nombreux très nombreux anefis fanga fanfan bula ya be ke anefis de fanga fanfan bula menen ba fanfan ko bula kala dona fanfan ko be concentré anefis de c'est là où tu dois anga check kelon keleme anefis a kelengelen be héros national de chemunu anefis sado chemunu be anefis chemunu be ali bi chemunu be ko an kame keler voilà ça dire nous c'est pas ntarom na mfo ça dire dugu do de toko kanga da nunu na ou bien monument de kanga jo quoi Idrissa wallahi imaginez
5 jours u bɛ kan kɔnɔ yen a boli 5 jours u bɛ kan kɔnɔ ka ni miiri minɛna min dɔ tun tɛ terroriste ninnu bolo ka ni miiri force spéciale la France la Ukraine na Algérie la min dɔ tun tɛ terroriste ninnu cɛ la ani u terroriste yɛrɛ ka commandant u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan tile 5 u ma se ka gɛrɛ kan na à 500 mètres u ma se ka gɛrɛ kan na u maintenina ensuite ka tila ka u bunte fɛnɛ ka 200 faga o la moto hakɛ min ni pick-up hakɛ min ni fɛn minnu cɛnna mɔgɔ t'a da dɔn et ka u to en plein délire u bɛ k'a fɔ ko an ka sɔrɔsɔrɔ ye tranché n'o ye kan kɔnɔ an ka mɔgɔ tilala ka bɔ kan kɔnɔ tuguni ka u poursuit ka ratissage kɛ ka tila ka dɔw ɲɛnama minɛ u la fɛnɛ bien entendu u b'a dɔn k'a fɔ minɛjugu b'u bolo ouais parce que minɛjugu ninnu u ye caman neutraliser a la quoi parce que an ka mɔgɔ kelen ka campagne aérienne daminɛ u commencera ka t'u dogo so vidiw kɔnɔna la ani ce que beaucoup oublient également ou bien beaucoup ignorent également a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ i b'a dɔn anw minnu bɛ sud la anw minnu tɛ kɔrɔnfɛla in dɔn n'an y'a mɛn dɔrɔn ko n'an ye ne fils tɔgɔ mɛn a bɛ k'an kɔnɔ dɔrɔn ko kɛnɛjalanba de don ka taa ko maa tɛ yen maa yɛrɛ ta a bɛ k'an kɔnɔ ko kɛnɛjalanba de don yiri tɛ yen cɛncɛn non ne fils n'est pas comme ça i m'a faamu mɔgɔ ninnu tun bɛ fan min fɛ yiriw tun bɛ yen quoi donc u b'u dogo yiri ninnu fɛnw de la quoi n'i y'a carte yɛrɛ la i b'a ye yiriw bɛ yen nɔ ka na se fo Burema yan ninnu Gawo yan fan fɛ ka yiriw bɛ yen i m'a faamu donc yiriw bɛ fan minnu fɛ u t'u dogo taar'u dogo olu de kɔrɔ voilà donc an ka mɔgɔ tila ka continuer k'u plɔner tuguni u nana ni arme lourde fɛn fɛn ani moyen giriman fɛn bolo an ka mɔgɔw y'o fana plɔner donc kankɔnɔmɔgɔw fana tila ka bɔ tuguni minnu y'a essayer k'a fɔ ko minnu infiltrer kan kɛrɛfɛla la ka olu neutraliser donc kɛlɛ gɛlɛyara ka se niveau min ma sisan nɔ u obligera sisan u tun bɛ position min yɛrɛ la u y'o bila siɲɛ kelen ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ siɲɛ kelen quoi i m'a faamu wa yiriw bɛ yɔrɔ min na ka t'u dogo yen donc u dogolen b'o yɔrɔ nin na ni min sera ka sen sera ka a yɛrɛ se yɔrɔ min na sisan nɔ i y'a faamu wa donc an b'o de lahala kɔnɔ nin waati in na an bɛ yɔrɔ min i n'a fɔ sisan u ye dugu kɔnɔ bila u y'an fils dugu kɔnɔ bila i m'a faamu wa ka yɛlɛ nord an fils nord la yan fan fɛ u yɛlɛla kosɛbɛ quoi u ye dugu kɔnɔ bila parce que u bɛ fɛ ka u dogo bombe ninnu ni drone na avion minnu bɛ ka u fɛn quoi donc an ka mɔgɔw ye bɔgɔ hakɛ min ka se bɔgɔ 2 ma k'an kɔnɔna la i m'a faamu donc l'objectif n'o ye ka anefisi minɛ premièrement i b'a dɔn anefisi ka surun Kidali la ni Gawo ye n'est-ce pas donc n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye est-ce que siran de dɔ tɛ a la siran dɔ bɛ a la parce que u kɛlen ka terroriste ninnu kɛlen ka Kidali dugukɔnɔna minɛ n'u bɛ yen an ka mɔgɔ minnu Kidali olu taara fara anefisikaw kan anefis dun ni Kidali man jan kosɛbɛ à peu près 150 kilos bon a tɛ 150 yɛrɛ bɔ à peu près 100 comme ça i m'a faamu donc anefis b'u ni Gawo cɛ n'i yɛlɛla sanfɛ fana Tesalite b'u ni sanfɛ donc c'est comme si u bɛ anefis ni Tesalite ni ɲɔgɔn cɛ donc et puis à 100 km donc c'est comme si an sigilen don da la donc à tout moment donné assaut bɛ se ka kɛ u kan i m'a faamu donc comme a bɛ fɔ hali balontan na la meilleure façon de se défendre souvent c'est attaquer donc peut-être a bɛ se ka kɛ u siranna ou bien u sɔmina k'an ka mɔgɔ bɛ labɛn na parce que u b'a dɔn frappe ninnu kɔ ye min ye o ye assaut ye donc au lieu que an ka t'u sɔrɔ Kidali u b'a fɔ k'u bɛ na kɔn an ma yanni an ka taga i m'a faamu donc o la n'u sera ka anefis ka o dayɛlɛ donc siratigɛw ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ tuguni non seulement siratigɛw ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ an ka mɔgɔw yɔrɔ bɛ janya u la aussi donc a bɛna kɛ c'est à partir de Gawo maintenant k'an bɛna na fɛn min labɛn et o ka gɛlɛn dɔɔnin quoi i m'a faamu donc u b'a fɔ k'u bɛn'o kɛ anefis kan donc n'u sera ka anefis sɔrɔ o ye an mabɔlen Kidali da la donc assaut minnu sirannen don a ɲɛ u bɛ se ka dɔ b'o la ensuite minnu bɛ Agalhago fana olu fana bɛ isolé i m'a faamu donc au lieu que c'est comme si anw bɛ yan olu bɛ kɛ yan anw bɛ yan olu bɛ tila kɛ yan tuguni quoi i m'a faamu voilà donc o la u bɛ moyen bɛɛ utiliser ensuite deuxièmement aussi laɲini min b'a la sur le plan psychologique n'u sera k'a yɔrɔ sɔrɔ psychologiquement ça va atteindre tous les Maliens même sɔrɔsiw yɛrɛ a b'olu moral atteint et an ka partenaire a b'olu fana moral comment dire la a b'olu fana moral kama jamanaden caman bɛ wele la ala yɔrɔ anefis a bɛ cogo di a binna wa a ma bin voilà sauf que les gens doivent comprendre n ye min f'i ye fɔlɔ parce que a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ se ka bɔ Kidali ka se anefis k'a sɔrɔ i ma ye ou bien mɔgɔ tɛ se ka bɔ Algérie ka se anefis k'a sɔrɔ i ma ye n y'a f'i ye n ko tout bɛ yen i m'a faamu wa tout bɛ yen a bɛ n'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka bɔ Segu ka se Bamakɔ yan n'a ye ja goudron i t'a minɛ i m'a faamu tout bɛ yen yiriw bɛ yɔrɔ dɔw la jiw bɛ yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw sɔrɔ man nɔgɔn kosɛbɛ quoi donc dogodogo siraninw bɛ yen nɔ u bɛ se k'o dogodo ka bɔ minnu fɛ et deuxièmement anefis ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ a man jan kosɛbɛ fana a jateminɛ 100 km et mɔgɔ ninnu b'a jateminɛ n'u b'u ka mouvement kɛ u b'a kɛ waati dɔ la condition météorologique man ɲi waati minnu na
parce que wari tu sais bouger ka drone to sanfɛ donc ni tempête de sable be yen ou bien ni sang fini de togo sugu dɔ la u bɛ profiter olu fɛ ka bouger i m'a faamu donc u bɛ tɛmɛ 100 km kɔni kɔnɔna la n'i ko k'i bɛ ni sang fini don kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ bɔ i b'a dɔn 100 km i b'a parcourir ka sɔrɔ i ma waati jan donc mɔgɔ min t'o faamu o tigi b'i sigi ko mais nin sera ka kɛ cogo di u sera ka se ani fisi cogo di an ka mɔgɔw tɛ wa voilà an ka mɔgɔw tɛ wa mais sisan hali mɔgɔw yɛrɛ ɲininka mun na e bɔra ka mun fɔ sisan nɔ k'a fɔ ko jamakuluba de bɛ ani fisi mais mɔgɔw yɛrɛ ɲininka jamakulu in bɔra yɔrɔ jumɛn a bɔra Kidali de ka na wa an dun mɔgɔ caman b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ fɛn min ye kuma bɛɛ kɔni hali armée bɛ communiquer k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛra frappe dɔw kɛra Kidali dugukolo sanfɛ o b'a yira k'a fɔ peut-être vecteurs aériens b'an bolo yen nɔ ko yalima an kun on aurait pu quand même les empêcher de se regrouper à Anefis. C'est là ne pourra pas expliquer ça non. Vecteur aérien tɛ se ka baara kɛ du fait que kuma dɔ la ni tempête de sable bɛ yen ni san fini don o ka gɛlɛn kosɛbɛ quoi u tɛ se ka baara kɛ o kɔnɔna la quoi par exemple hali ni an ka mɔgɔ bɛna i b'a sɔrɔ sisan hali ni avion bɛna wuli sisan nɔ avion bɛ condition météorologique de lajɛ fɔlɔ i m'a faamu ni avion ye k'a fɔ san fini don sanba bɛna yan fɛ ou bien tornade ba dɔ bɛ yen fɛnɛ avion ti parce que n'a taara o la a ma ɲi avion yɛrɛ ma donc u b'olu de jate minɛ o de la n y'a fɛ n ko kanu filɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko bagangɛnna dɔ de bɛ k'an kɛlɛ quoi i m'a faamu wa o tɛ quoi ani jamana dɔ de force spéciale bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛ yen n'u bɛ condition météorologique u b'olu dɔn fɛn caman i m'a faamu donc ani jamana dɔw de bɛ ɲɔgɔn na fo k'i ka fɛn faamu teli ani jamana dɔw de bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ moment choisir u ti moment choisir u kunfɛ fana quoi u t'a choisir dɔrɔn k'a fɔ bi samedi an bɛ taa kɛ quoi samedi san kun tɛ ka na san kun bɛ ka na samedi donc ni samedi na c'est compliqué donc u bɛ profiter ninnu de fɛ i m'a faamu wa maintenant u bɛ se ka bɔ yɔrɔ caman u bɛ yɔrɔ u bɛ se ka bɔ Algérien fan fɛ u bɛ se ka bɔ fan wɛrɛ fɛ i b'a dɔn an ka jamana a sɔgɔda n'a womisɛnninw ka ca i m'a faamu donc u bɛ se k'u rassembler dɔɔni et puis surtout u ye tactique min fana utiliser o la fana kan ka faamu quoi n y'a f'i ye ko pour que k'an ka vecteurs la occuper o de la mɔgɔ hakɛ min nana a jateminɛ kɛ mɔgɔ min fara kɔnɔ a man ca ni mɔgɔ 100 ye mɔgɔ 100 fagara yɔrɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔ min nana a ka ca ni mɔgɔ 100 ye avion dɔ de bɛ kɛ olu kunbɛ o kɛnɛrɔba avion dɔ de ma t'olu kɛlɛ Kwakura avion dɔ ma t'olu kɛlɛ dugu tɔgɔ Muruja ninnu avion dɔ ma t'olu kɛlɛ donc u y'a dabɔ a kama de quoi u bɛ attaque kun fɔlɔ u b'olu kɛ yɔrɔ min na pour que moyens ka concentrer yen kan pour que cette fois-ci n'u ɲɛ b'a la ko moyens concentrer la yen kan ensuite u b'a essayer k'a k'u b'u dɛn ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ fɛ joona i m'a faamu i m'a ye depuis an ye camancɛ yan fɛ ni yan fɛlɛ depuis an y'olu lajɔ dɔrɔn u ma se ka bouger Anefis tuguni parce que moyen aérien concentré là ou ka o waati u ma se ka bouger tuguni quoi voilà donc faut ni min sera qui profiter ka de tout dɔ kɔnɔ ka sira dɔ parce que faut oublier aussi que guide b'u bolo minnu bɛ yɔrɔ in fana dɔn i m'a faamu wa. Idrissa bɛ ka kuma min fɔ ko jamanaw de bɛ ko in kɔfɛ nin b'a yira k'a fɔ ko kodennin tɛ. oui drone kamikaze bɛɛ b'a dɔn a bɛ bɔ jamana min na a bɛ jamana min ka spécialité o ye Ukraine i m'a faamu wa DCA minnu b'u bolo u b'a bɔ min ale tɛ sa sugu la o. a tɛ dilan kungo kɔnɔ. a tɛ dilan kungo kɔnɔ fana. u bɔra Algérie ka na de i m'a faamu wa Algérie cité dɔ bɛ Algérie n'a ye n diya n b'a fɔ n k'u ka dire pas parce que a ka surun Algérie fanga de Algérie armée la u b'a fɔ a ma ko military DZ a bɛ Twitter kan a bɛ Facebook kan a bɛ internet kan o site image fɛn fɛn tun bɛ ka circuler presque image bɛɛ tun bɛ ka bɔ yen de image satellitaire ni photo terroriste tun bɛ k'a utiliser fo k'a publier yɛrɛ i b'a ye a bɛ ka bɔ yen de et puis a image yɛrɛ dɔ la i b'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ salle de contrôle de kɔnɔ a bɛ ka yɔrɔw yira vidéo dɔ bɔra image aérienne don a image kɔnɔna na i b'a ye u bɛ ka yɔrɔ dɔ yira k'o ye Anefis kan ye ko an ka yɔrɔ dɔ bɛ ka bombarder o vidéo kɔnɔna na i bɛ fɛn dɔ ye fɛn finman dɔ kun bɛ bɔ a la a bɛ dalen don vidéo in na tantɔ vidéo in écran de kun don a tigi ye écran de filmer voilà écran de kun don non a bɛ n'a fɔ ordinateur ou bien u ka télé minnu bɛ kɛ ka fɛn kɔ donc o écran de kun don a tigi y'o écran de filmer i kun ɲɛ bɛ fɛn finmani min dalen n'a tila tantɔ o bɛ kɛ sɔrɔsiw ninnu de bolo n'u bɛ fɛn indiquer n'a ye fɛn na quoi o image ɲɔgɔn de kun don quoi donc wala salle de contrôle de kun don. donc ce n'est pas une image amateur. non image amateur tɛ satellite bɛ FLA bolo wa satellite bɛ jinin bolo wa u bɛ image satellitaire bɔ mais vidéo image satellitaire u b'a bɔ min. tɛgɛ dɔ b'a kɔfɛ. donc olu de b'u commander cette fois c'est sur le terrain et l'autre jour là raison pour laquelle l'autre jour là n ye Michel ka vidéo joué yan ni force spéciale ninnu b'u ɲɛma force spéciale ninnu ka baara ye min ye o ye nin n'a ɲɔgɔnna ninnu de ye quoi c'est Michel même qui disait ko olu ka baara ye ka jatigɛli wale kɛ mɔgɔ ninnu dɛmɛ ni coordonnées ye ani image satellitaire bɛ utiliser cogo min na pour que ka se k'a dɔn u ni an ka mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la
ou sigilen don yɔrɔ na ou sigilen don yɔrɔ donc a bɛ se k'u gosi nin cogo la a bɛ se k'u gosi nin cogo la donc quand tu comprends ça k'a dɔn i ni mɔgɔ min ɲɔgɔn na donc question dɔ bɛ yen nɔ n'i y'a posé tuguni o ye kalabanciya ye mais n'i t'a dɔn n'i y'a posé n'i bɔra a kalama